Kabula kake batamdu, kabula kake bambandu, kabula kake babidu. To babidu kono ko fisenite babidu dabla de fongo dama ke o tuno kono. Ango yani presika afodoro ko fiseni ko mishi sangati ma fatimi babidu ngema. Me yani babidu kasa ko fiseni ko ibe bole la mesa somo tima folika ko la wangwa. Kata babidu fana yorechi. Pensi milioni di waktu ini ni nak kulo anak orang fasik kau jadi kita cakap kulo kau ni sompa kamu kau turun tele kau fusi sangat mada minta belaba ni ya ulo dulu kan mafuk ni. Aku nama begi wabna bermana bala tak begi. Kamu seperti kamu ini. Dia pada musuh suruh bilang pada tinggi mana nabi naga anyi kerja ade kerja bila cara ini jadi musuh ni cemi ni fatika amperasi ni amperasi nanti ni soal ni soal ni mata ini ke apa sudah saya kena dengar dari dia fasih musuh. Yes, ibu musuh pasang dia. Ni mana info ni kita info jual ni musuh ya tak besi zaman tak biar kau fasih zaman tak tu mana ramah. Diba? Iya. Ame fuli di bel man ka ke to ni ke do so fe. Muso bi suma wala ti ke suma. Na muso bi ke do so, muso ya fa suma. Mama ke fa ya. Ja. Ni ya yi ni pasal mo be ka da. Wale ma don. Ja. Wale ma don ni do. Ani lu be tia o chama ma. Wallahi. Do si ka yo ni famu. Suma ka yo ni famu. Notre partie nous sommes faits de nos têtes, d'inactivité, quoi n'est-il tête. La douze kada est quelqu'un qui est salarié de kada n'est notre douze mois pour la kata banachi. Anta est là aussi non fait. Mais yoina. Mais quand on y a quelqu'un pour lui. Vous êtes salarié comme va mouver nous frères nous non encore. Frères n'allez fragile. Amour belfou. Jilba dan kayla wallahi horonyam fale o ye wala ma don wallahi horama sabab fa ka mawla ko fitin dalen man di alay ne yorina men kam o se bu wal fo ale mi ni jere je ku nyama bay kulubali shi goni ari momo keita fo maraka fama mande moy mena maraka fama wala ma don yorina wallahi sene kamu ya kamu ani on animataru kamu suron tabana ko ne ko kaniko wala masa sun kan mun barkata men lu di don bar sabla kuma ka kele ko ci ya ko ya aketu ramaza ale de don sen sara kalula ko na mo wora wala men la tisaw wallahi jabali simo tawali kanu da ko kasa ni sa ni bina sa shi ngene mesa wallahi ni zamuri yana fa mai lamin deni super de batile kana ka ambapo ayi simba kono ko ka para pe kana ni kana kan wala sobe ya mama ben kana kaya amu befu zemi kanu ba fa pe nu ben ku sanu mai sampe nu ka drome kle kati on ma tonko do tunga ka kala koyi ni be firi mawla ko on kam mande ko man ni kan ka ke ko fe kan ka ke fe en vrai da ko na ko ka do na ka ko barkata ya pamya jilba ndasra ni ko ma ndama sini ko ma bu be barika da ko mun ko ka di pressma ni dande mo dale ni si sane ka di sini sare ma abaka mu ye ka bolo do ko la si wa mu ko sini ka ke na so ana ko wala manone manibi iye kunde zebi ebi sami kan ya bla tongodo ankere yeta na eko ele ta singlemi ele ma do to ko no rakle ko ma akapana ya bi ka bi singlemi ka ni sai la tongodo mo bi ya alaka kisho alaka kisi bolo de malaki kisi sinema alaka to fa kan ka kongodo kan wala masa ne mi fe ka faraka apana woni tube ka fo ko kanina merwa
ne branché donc la fusion de la directement ko fusion moy bi ni jey no fusion ko ni ndana ya modi prince do ay so pata makete o tuje e ngulu ya ke bango e kachimi e sarwa mbakaruka fatimi la toromete Maukalo na beka fusion ko na beka mutan France ba France ba ko tere Tiens, Nafa. Muni dona fusion de la kamwaso Prince c'est que ça wata ne dura dro mu fusion c'est so wata na jitala mu ye bata jam ka ke na ti so Prince ka ka pata ti ma ko ne fra ko sa bi ba yabayo ayi na me aw tɔgɔyali ko tɛ aw foyi tɛ fuseni ka aw ka dugu an fana bɛna fɔ de ko fuseni ka bɔ yawaya dugu in bɛna dɔn fuseni kama o tɛ mɛriya ye o tɛ dugutigi ye o hɔrɔnya de Fatim Siriki muso min bɛ Faransi n'u bɛ se ka miliyɔn di mɔgɔ ma kuntigi t'a kɔnɔ bɛɛ kanu t'a la dɛ. Lalu orang tidak berkata ke itu ye, sini bodi, ya boleh dia kakak pun jauh ye, mereka ke presiden ada mamunya, ne boleh foto ye, apa yang viola, mana ada pemain ye, ne tabate, kalau mendeni ye, mereka mamunya, mak presiden, mana ada pemain, presiden kau kabe nasisa. Après, on message. Ne tu me penses sur ne tu me la pas. Au cas où ça va casser, je ne vais pas me connaître au point. Becky City. Sinon, on a besoin de voir là, c'est ça. Lagi mau. Jantung baik, berarti jantung kakak. Belum lagi ini Jangan belah betul terena. Ada amna belah pena. Amna belah betul lah. Prince ini ko micro dia. Bela jenis global ni wala. Ingat belah betul berawal. Mati dulu. Lagi mau. Prince ini mimpi apa? Ngoni fonction. Jeunesse. Ni mangoni informe sky mali. Ni mangoni informe sky mali. Ni Prince kasira ya kanga kasi. Mais kule te kasiko. Ku biya swani na kasira ko na bani sale. Kule ka wele kule mo ko kule ni mala kule ni be ka do. Di baun na na ya na mamu we fo. Ko ba de fini do ni na. Me kabiri tu mo ne le mamu na me. Ne le mo mu fa si ka usale. Ayo ko beli kan ke bola tersula kan ke sawali apa ni kan bani kan ke bola tersula ke sawali ale ti bangso do ko fro kan ke sini ye ni ma kan ke bola tersula ke sawali wala
filamuso min jama tigɛ ka tigɛ filamuso ma tigɛ ka siran Fatim Lolo filamuso min bɛ yen ni taakun yera ale la faransi filamuso min bɛ yen ni wolokun yera ale la Kadija den ni mikoro bila telefoni la sisan min bɛ kun ni kan cɛ a lagali jama k'a mɛn b'a lebu t'i la a fɔlen don k'i k'i tigɛ kɔrɔta lebu t'i ye kayi ye jama min yɛrɛ ko kali sana na uya na ko lamara fama bara kuma bɛ kura ne tɛ jira ti ye e donso ye namo ne lɔni b'a ye tiɲɛ lɔni tɛ n'an tɛ foyi dɔn seni kanu dɔrɔn de ka ne lase nin na a barika bon ko ka kuseni jasa David ma kuma tɛ mɔgɔ la ko nka watani namara fama ma sunna yɛrɛ kula la o kulo ko tɛ ye ni kabakuru b'i kulo la ne nɔ tɛ dɛ namara fama kami ko ka watani waramasa ma waramasa n'a sɔrɔ i sen kelen b'i kulo la ne nɔ t'o ye fuseni karamɔgɔjɛ ka watani o ma an ka sigila n'a sɔrɔ i sɛgɛn don ne kɔrɔ Wabidu. Ete ye ma warlo. Wonga wa kemani wa tani kusin maso. Tell you getting a from Fatim Lolo. Akelen. So when you come to Shina Ulu, you have to get a Sabbath. So, when you go by, continue walking, what I'm doing, what people do me. I'm not saying how many people do me. Any Muslim, she has particularly uniform. What is the money of Maya? I do that. Fatim le kumana. Iya. Fatim bela. Mandiga Fatim la bela ni. Fatim sebe. Love ya manji. Love ya manji. Orang musuh ni TV box la. Ila kamera la ni diwa. Abi kan lagi. Na video, belakang hijau. Foto bola TV barulah. Nafsu semua itu punya Islami kan dia, punya kali yang mesti. Mana minggu rasa. Foto bola TV barulah. Foto bola TV sana baru ni yang nafsu semua ini bawa kamfi ni kampanye foto bola TV. Kuma ada minggu lah. Oui, bon ni fola ni wali besia buat ini. Ni lega ni phone. Ah. Oh ni di fuseni karne kama ni buat ini yang foyi. Ne masina flamuso bila dogeji na le ko ka bene sondro ida me wapi tu izongo brongo laje wadurani me nawro ne ya pariga ganne de songo blana pariga wa bla ya bena de laje songo samana abai ko wampa awa songo nana kumusubre ne ya ka wapi tu songo turun dulu wadi dulu. Aduh benar ya. Nggak kalau alif tinggal salah dua tinggal kalam ini. Ada kasih di laut.
ni wara masa ni wara kila mea Aisha press wele kaja ya ba yo sigi ni de ni wala mo ni ko ko wala mo se la wo ni so bi ni wala ta ko wara masa press ni ko ta mesa ta ko ma sabari ablegi kashi ne Ekulala kashi de nyaso iba ipinjugu bage Fatima pinjugu bage wa isa de bage mire jena wa Amen. Ekulala kashi de nyaso ifa ipatoro ifa ya bai iba kashi kun TikTok bof jeninga Amen. Abwaka abdaske Ekulala kashi de ne alaso Ay kanat gare adoro ore kwa Fatala ifali patera kiso muleje jena pe Abaye wala ka sanaya tiba sura tena mai de bilali ni kale mama de kiso ai ko fa ni ko ni ni bola tena tiba sa kuma ti bila mesi sa wale karinge pa pati ko na filmu ni ko na de filmu bana mimi ko la fera seli kuma atonga ko ga ni mo ni te presi kashi kaya Aí faca e presidente local. Vamos lá. Presidente vai faca e galera. Sim. Presidente que sabe a pele de uma dor na política. Agora vai. Presidente. Nida como mimi na que precisa de uma pi. Nika sina nebe disau. Chama koropa kana sina. Ekanga pelo sa Mima ya ma ko la kali ni mo mana ko ni eta ele ko ki pili kan ko ni te ore aka no ko ka ibina ama ko de ka ko ni pili za wa bitu ni za wa ngo ni ngo ya za wa pa kana wa za wa ama wa bitu ne ko ne na le ve ai wa bitu ku jina ko wa mata ake passe aga Presi achita tena kufanya ni kitu chini mimi yale. Shuka ni kazi ya mzamea. Eba ngo kwasha. Miko na mama mfano wote na. Ekuta bala. Ekuta bala binda bingo la bi yale. milamna Adama. Alifanya fosha. bana kuma bibikola kadibije Jiba. Assalamualaikum. Mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ka foli la ka donso fo mɔgɔ nana ka bɛɛ lajɛlen fo Jeliba wallahi bɛɛ kulo b'a la kaburu kɔnɔ dali tɛ dɛ ka donsoba fo Jeliba i b'a dɔn ne bɛ ka kasi kun min na Jeliba mɔgɔ nana Fuseni ka ɲɛnajɛ la mɔgɔ déplacera ka na bɛɛ de dugu donnen na an bɛ taa dɔn ne bɛ juru sara cogo min na a tigɛra ba yɛrɛ sa president tigɛra ba yɛrɛ ne ko Jeliba ne ko n ko ne de ye Fuseni kanu ko ne ka nafolo ani ne ni a bɛɛ ye Fuseni ta ye a barika Kila ka fɔ tuguni baden kelen ka kan jɔ wo ni mɔgɔ ye Fuseni kanu komi n'a fɔ ne k'o don ne bɛ yɛrɛ faga e mama sɔrɔ Jeliba ne ye Fuseni ka baara daminɛ fɔlɔ ni 50,000 ye k'a ka fɔli kɛ sisan an k'a lajɛ i ka fɔli k'ale kan dɛ ale yɛrɛ kan i y'ale famuso ta kɛ ale kan t'o ma fɔlɔ dɛ ale b'i fɔ filo la o y'ale fa de ye foyi t'o bɔ foyi t'o bɔ ale bolo foyi t'ale fa la a ye kuma ma fa dɛ wa 50 min dira ko Fuseni ka ɲinɛ o kɔ ko ne ye wari di Fuseni ma k'a ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ k'ale wari d'i ma k'i ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ ale wa 50 bila k'i ka misi san k'i ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ ale miliyɔn d'i ma k'i ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ wadenw ni wa mɔgɔw k'i ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ n y'a fɔ a ye Jeliba
Fuseni non. Non. Moi, la idée est que toi et moi, la idée est que moi, toi et moi, la idée est que moi, le 1er septembre, le 2 février, tu as le 2 février. Ah, film ou pas non? Quand on fait la folie, on a laissé folle là, la folie, faut la folie, on a l'année. Prendi era mi vorremmo, quando alle pamso plendro, alle guardi no, ne faccio guerra che. Doni, prendi no, non caccio come prendi. Tabo. Ya buka perite. Fatma da dinge. Tabo. Niki wurin babari kada sisa, Afrika wakil ada watan. Tabo. Wallahi. Fatma sini. Awapi dulu kelapana. Afrika ini. Tabo. Karena berapa masa wata? Kalau masa wata, mereka beli bayar uang, mereka minta muka bayar rumah, wata, macam ni sih. Baju ni sih benda kalau mau kopinya, nunggu mau kopinya mana benganya, macam mau kopinya, oh anda jangan nak kali kata ni kalau nak pakai kali kata macam president. Kuni kapo, kuni president, kuni cakap ni desala kata semua bela, kuni min desala kata lalu dafa, apa semua bela, kuni kini semua bela. Muka semua jangan ada, ni lalu orang dafa fo. Braga, ni sebagai kenapa tak pari bagi kita? Oh jauh ada. Tapi ala dia flap. President yang nak bilang, ini mana? Ni juga semua dominan minit itu. Apa ini mula baca salah awak itu? Kau juga sendiri fokus Ini tak. Ni kasih lelu terang kau dominan. Kau terang besar juga. Ne ko mo wa ke me wa bi ko no ko ko fi se ni ko ni so million ke Ba flaga mi ko dia Francisco o du se be ka kla kan so million na 1 million so ko du se be che Francis ba mi ko dia baba Already me mi group la telephone na sisa yo kuma Fuseni non. Kalau belum dite, udah ada yang aku kota punya klip macam apa? ai Mine kan prince yo don, nere mi prince bene don. Allez, ne te vas pas jamais. Na bisa da min ke sa buke. Abu prince kale te tello, mi ka di te na le talo. Ati teli idin mi pa na bisa ni mi ka ka te na o keto. E bisa o, mi di fu ale na me shasha. Mi ka na o te talo, e te fili siro na boro do. E te fili mi na lo de hakili do. De kuba perte. Sei che soria, fenno che mi mo ja te sa. Non me la de talo de, no te mori ba de ka foto ma ho. Na fo ko ya ba ya na de talo. Ya. Ko me tali de tata. Te me so de tata, no mo ma ta ta, te mo de so. Si me tali na ko no kere. Prince ko jamaa ka sabali kusini kio kuma wakati ya ali kume kika ali na metade. Fatuma da bi fatim bi mabla la sisa. Ega, bebe aji no fu. Fatim lolote. Ni
filɛ ka min fɔ sisan c'est à dire ne t'a dɔn ne bɛna min kɛ tuguni quoi parce que aw bɛɛ ye jumɛn de don ne na. ayiwa. mɔgɔ mɔgɔ dégrade ka na bɛɛ ye dugu don ne na. minnu donna de minnu tɛ se ka sara wari tɛ se ka dumuni sara foyi tɛ se ka dumuni sara mɔgɔ min nana ni kanubaga kanu na o ya o si tɛ k'o kanu o sara sɔrɔ. wari tɛ wele o. ko n y'a ka wari kɛ 500 ye. dɔ bolo b'a la o. k'a y'i ka wari kɛ 500. Pɛrɛn tɛ se k'a ka wari kɛra 500. hali ni kabakuru bɛ maa min bolo la o ye jumɛn. o ye funteni ka wari kɛ 500 ye. ayiwa. a bɛ ka nimoro d'a ma. ko fɔli kɛra sa Prince ma sa dɛ. walayi Prince ye nima ye. Prince Bigolo filɛ. Jeliba. Ne. Jeliba y'i sɔrɔ 1000 sisan. Abarika. Ka namara papa sɔrɔ 1000. Abarika. Ka waramasa sɔrɔ 1000. Abarika. Ka na taga Duga. Fuseni karamɔgɔkɛ i ye nin mɛn. Fuseni karamɔgɔkɛ. Prince ko a bɛ waramasa sɔn 1000. Ka namara fama sɔn 1000. A ko a ye 1000 di ne yɛrɛ ma. Ya. Ne ka tɔgɔ ma dɛ n'an bɛ ladiya. Ni n'ale ɲɔgɔn ye wulada ne fɛ dɔrɔn i ka fitiri diya la. n ko Prince ye baji de ye i bɛ ko ka jɛ de o. N ko so bɛ dɛsɛ ne ka fɛn bɛ dɛsɛ ne ma san 1 kɔnɔ ale ka di ne ma miniti 1. O tigi ye ɲɔgɔn ye. Ni karamɔgɔkɛ de ko k'i ka masadugu la m'a f'i ɲɛna Haruna Sita k'e de k'a fɔ n'o tɛ ale bɛ ŋɔni kɔ e tɛ y'a fɔ dugutu k'o la k'i ka ŋɔni yɛlɛma mais i ye nin ŋɔni yɛlɛma sisan e k'i munumunu bɛ ka. Prince i yɛrɛ ɲɛ bɛ waramasa la dɛ fa de b'a la quoi i ye fatɔ pikiri de k'a la wulada in na k'a kɛnɛya dɔɔni. ale la titale ni ko i ka juru in tɛ masadugu ye ni tɛ fɛ k'i karamɔgɔkɛ la ɲɔgɔn i ma masadugu i y'a ŋɔni de fɔ e yɛrɛ ma kuma o ma Prince ka wari y'i damu ya e tɛ kuma ka yira ne la. Wa Prince ito bɛ juru se min kan nɔɔni. Kuma min fɔli sisan i na kuma ne bɛ jɔ ne tulen ko nin ko in na kɔrɔ. Ne karamɔgɔkɛ nisɔndiyali ko n ka masa ninnu f'i ye ko ba k'i ye masa ye. Walayi i ye Fuseni sɔn k'a diyara ye kojugu ko fɔ Fuseni ka masajuru f'i ye Fuseni karamɔgɔkɛ yɛrɛ de ko ten a yɛrɛ k'a ka ne de ye ne kalan kɔni kɛ o yɛrɛ ko n ka dɔgɔma kɔnɔ wɛrɛ ya a furumuso ɲuman filɛ ka dɔgɔma ne de ye ne ladon ka kɛ Fuseni fɛ a ma sɔn Fuseni ka kɔngɔ a ma sɔn Fuseni ka tɔɔrɔ hɔrɔnmuso ye yafa dɔgɔma ale ma kɛ waliden ma cogo di dɛ i bɛ se ka sɔn kolon bɛɛ la badɔgɔma na nka badɔma ka jugu n'i y'o fɔ i ye wuya dɛ. i ma tɔgɔ la tɛmɛ yɛrɛ ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛ ale bɛ female la dɔrɔn. ko muso ɲɛna bɛ fɔ ni maa min ka mɔgɔya dɔ bɛ fɔ n'i bɛ den lamɔ diɲɛma don o don i bɛ ko ko kɛ den lamɔtɔ la a bɛ mɔnaya kɔnɔ. n'a sɔrɔ a kɛ juguman kɛnɛ la ne tun da laɲini n k'u kana ŋɔni fɔ kɛnɛ in ka bɛn fadenya ma ɲini nin bɛɛ bɛ kɛlɛ ɲuman dɔn dɔ de kama u kana sama duwawu la o Fuseni sanga ka Prince sama duwawu la ka Fatima sama duwawu la ka Muguni fana wele ka Maraka fama wele sɔrɔ daba. ne kɔrɔ ka Bakari Sangare denkɛ kelen ka fisa ni denkɛ kelen dɛ
Emma Yamani did a man of you better walk in as a superior. Muslim, you don't want them in water, but the music will be. I don't know what much are there. I can don't be confessed. Mama, I am for president. American Canada, Puerto Rico, Adialine. Can they come in with a Roman and they never walk a Friday? Now. To go out to the Allegory party. I let you in on a get over. Iman never from my above. Kelembu ni kajian pulang-pulang. Imam orang masa ini, jadi dua boleh ada cuma boleh bayar, dua boleh mau. Oh ini saya, mau kasih dan. Mama, ini jangan mikir tambah, jangan mikir tambah. Jangan mikir tambah. Ayo aja. Nari pasti berkumpul dengan dia. Brazil ini mikir kalasa. Ini sahaja poinnya. Awalnya. Ne. Apa sama ikai juru foni, ulu juru sawata kada kamu kemana? Kuni juru pada desa watan tu mesti wamuai kawatan dia maka watan dia kamu kemana? Cuma mana? Ubiame. Ne. Iba wari bikin juru sih. Ay nama wala bilai nama. Waktu mana Waktu mana muka? Kabe kira waktu mana muka? Agak jauh deh. Waktu mana bisa muka? Wala masada, nama apa mata? Waya muka ini. Oh neta ni arnata. Waktu mana anu waktu itu? Sini juga kuat orang. Kau nggak doa. Basi fuseni ko beri bisi ka bugo so wate me what basi gele o wal ma abare me munu bare ya amre munu bare la me muni be feka kuwa ka o press muni bismillah Bizero nyama mo Brazil na Allo para iri sei si era muni be kuro bilasha Dobe qui l'amène. D'accord. Vous êtes là, l'amène. Ne. Ah. Voilà, connais Sangaranga. Munu connais ka France. Ni muni mangale. Oui, voilà. Namo. Ah. Mangando. Awa. O preço do terreno Sangadima. Como? Tapi jangan pusing. Buka damina sipatuma na papa kale mumuni kole bibi. Mau bisa ditanya nasa, bayar dia jalan, bayar dia mana dia jalan. Mumuni. Mama. Dazo. Dia kulo bila boy. Mateme. Don Kuni ya joli dem na bi dem ko foka ta so ba domina ba se Bariga muna name wallahi na bariga ga wa mu gana yan ko diga ke abariga yere ha to lo jiro mani warge ba jalo o yi ala
kabe wata di ma fise oye filimu banende o nakola ko sume do ali jina kono se ajoro wa kona ye wata di ma se o be ka wa mu di ma ki ba du ka ba kabe do injigi ya ko ko fo ka ta le ni bi do tiens ni le chuma ya ah ko to le mu ni oui mais ka to ta ti wuri so ta da bla et c'est fort la diel lu fente ga tora a jogo na mu na mu ni fe fo de tu go bu ya di ara ne ko di parce que ga du jora ka ba yes je ni go ba fi ka be wa tan di ma pi ona le ka ba na le a for ni message ka do ta por voilà no ese ima ko foli nana sɔrɔ a bolo kɔrɔla ɲagajalen don k'a fi voilà k'u bɔra fɛtiw la kojugu ko wasa ko ni kalo tara k'a tun ye fɛn min na ta ye k'a bɛ n'a di ko ni tɛ nin wa ko ni jɔli k'o jɔrɔ Abarika. Ne ma bala ne la. ko ni ma bara ne la mun ye Ni ye kɔrɔlen nin tɛ kuradi. mais aradu barakɛlaw nalen dɛ Olu ye yan. ne wara ye yan namara ye yan y'a ye yan haruna Poli titana dɔ ye de yan ye fɛ. a fa ye kɛ Wara ni ɲinɛna ko min fa. jeliba ye yan Wara joliba. ko bɔnɔ jeliba ale fana dɔ kɛra a Ko poli dɔ ye mumuni wɛrɛ fɛ sa. Poli min ye mumuni wɛrɛ fɛ bɛɛ tɔgɔ min yɛrɛ o tɔgɔ de ko nafolo kɔrɔ. k'a bɛ 1000 ci ma mun na an bɛ bila mɛ Minnu bɛ so nafolo la sisan dɔrɔn a bɛ segin ka nafolo minɛ. I la nafolo kɔrɔ min bɛ. ko animateur tɔ k'a bɛ 1000 d'anw ma Abarika. hali ka kuma da nin yɔrɔ ye Abarika. a banna dan sɔrɔ Iya. dan sɔrɔ da Voilà.
ko